Oninyeni kaliminke ko tawsiri konona la nabi nyima dola ko kana siddiqan nabiyya yoro dola ko kana nabiyya rasula ko yala nabiyyu ani rasulu faram fansha buni nyon cewa o faram fansha be doni ke bago dobolo kon nabi nyima yede alabe wa hawciyama mi amanya mariya ko aka Allah shemoma wahaw min be ci ayima ayere de be barake no ani alace mi alama nya mariya aka Allah shemoma rasula ci de nyede alaye wahaw ciyama ya nya mariya fana ko aka Allah she don nabi nyuma ani ci den faranfansha differentiate ne do fana ko ayi najuma yede alay be wahawci mimma me ebe barake ni mogo were de kasariya ciden do de kasariya min temina inye kon ban salan ko kan nabi nyuma chama be chogomi na nyuma yede ciden do de cira enye o ciden fatulen ko fe o sariya ala be enya mariya e kana barake ni ode wahaw be cima de me inya marilende do de ciden min temina inye ika barake na kasariya sariya kurate di ema kon nabi nyuma yenninde me cide alla be wahude ci alema aka kafirun wele ka lashe ka kafiru wele nay me nabi nyuma yede nabi nyuma cide min temena enye aka mugo silamon mu'minun wahu be ci ema eba lashe ulude ma ema ci kafiri makika wele cide min temena enye aka mugo mu'minun munun be alla be wahu ci ema ika lashe ulude ma ema ci kafiri ma do ko nabi nyuma yenninde bo cide nya Allah wahawci mimma ki ci kafiru mai ku wele nin faran fansha mo chaman be ninde ka yenninde sabati nabi nyuma yede mo min temena enye wahaw be ci ema ebe barake no sariya de cide min temena nye cide nye de sariya kura de dira alema wahaw cira alema sariya kura de dira alema abe mo wele donc kon nabi nyuma ani cide ku ka faran fansha ninde bon ni mo min ko adama fule nabi nyuma de tunye adama nabi nyuma de cidente parce que alena kademba ya doronde tumbe alabe wahaw ciyama yerena kademba ya be barake nay ale nabi nyuma de wala ciden ni nabi nyuma faram fansha nin ko fula de be fo ala alaykum salam bon ko tahajjudu min beke su laba su kono na nafila min beke tarawih la su kun folo la do be wotri salli bon su kono na fana safuni wotri be salli o beke chogodi bon ni boda min benina ni eye salli ciden ko ni sallira almamin no fe fo salli ka bayinyana ko sufe mume nafila baraji be dima su kun folo safo kofe nafila min be salli to almami kofe fo kata salli be bayinyana fasamanta dobe o yoro fanala ciden ko ni sallira ka fara almami ka fo kata salli bayinyana ko su mume baraji be dima har ni ma sufe nafila ke wala sunna ibe to almami ko bonni e ba fe sisa su kono nande nka wotiri salli almami mimbe e tarawihi nke safo kofe ni donna wotiri la o nofe ebe doni safu ngane ay ni almami e wotiri salli aye salamu bila salli banni nyana me ete salamu bila de ebe wuli ka kelen faraitaka akeri bolo fulaye ibe salamu bila wala donc su kono na mimbe wotiri salli bi ke wotiri salla nofe ube niya ke yere su kun folo la min be wotiri salle wotiri salle on no fe na yi salamu bila nyogon fe bashi taka me su kono nana min ba ke kana wa wotiri salle ni be do on no fe do ni safu ngande ni o ye salamu bila ibe kelen fara itaka donc boda ininde ni misiri mogo munun fana benna la fana safota nanye tarawihi ke anka wotiri toy su kono na anka salle o fana kanyi bashi tola ni misiri mogo munun benna ninka bashi tola wotiri ka ke kelenya su kun folo u ka wotiri mbila
ubena ewa su kono na kan nafila min ke ka wotiri salli men ni o ma se ka ke misiri minna boda yeden chogo ya fula dola kelende imma almami folota ena kelen faraitaka almami min bella ba su kono na wotiri salli o nofe imma niye wotiri salli ni nofe ka salamu bila nofe almami min be wotiri salli su labana ibe kelen faraitaka ite salamu bila ibo dola kelende ke ciden ko la wotirani filleli almami koni ku fula bema ka wotiri sallini mugoye safo wakati su kono na kasage ka wotiri sallini mugoye ciden ko la wotirani filleli wotiri fulate su kelena almami kanoke ni eye wotiri salli su kun folola ibe almami wore de bila ka wotiri salli su labana bo ko ka baitu ke ciwa karamogo nyaw be cogodi bun khaymu kuma nan ninka jadil maadi fi hadi khairil ibad ako ciden tilela abe ciden ka kanda sirafo aka kutuba kala cogola ako ni ciden bena kutuba kala ciden kelende bena mogote ciden no fe kana ko bena ka kutuba kala ni ciden ya ka kutuba kala salli banna ciden kelende beta ka sokono bila sirali bagate ciden ka fo nimbe na kutuba kala mogode de kasor min betin kumbe kanani nye nin tilala kutuba na mogode katin bila sira katin bila otunte ciden bolo akelende bena ka kutuba kala salli banna kelembeta o munun tumbe ke jamana kono kati kumbe ube ka baitu ke yinye o te ciden ka kanda sirala sallallahu alaihi wasallam a chama munun fana be baitu ko ulo fana take gansa uba ke fenyini de kama mogote ciden ka tanunu ke jinya nyini fenye ciden ka tanunu ye batode ciden tanuni batode do ibe ciden tanude akanude kama dina kama ka barajeje soro lagara me ciden tanu te ke siray ki be jinya nyini noy kowdo ko munun te be silamiyama donc ciden yere tirela bila sirale bagatun te ciden na bun khaymu yode fo akelende bena ka kutuba kala na ka kutuba bana salli bana kelende beta ka sokono ewa hari abe ewa baitu mborala me hari bamako asunal mamu yere dobe baitu te kunyede me nu bena kutuba kara fo jama dore ka forme ni kutuba wakati siru ewa surunyana ubeta ale kumbe abe komi konyo muso bu bolo kana nununte sunna kono ciden ka tabolo ute sunna kono katali mami kumbe jama ba no fe kana ubami abu che kana na beta ubeta abila ninte ciden ka sunna kono ikelende bena ki ka kutuba kala ni ka kutuba banna ibeta nunun te sunnaye abe mo gobo sunnate harinde lakka fo almami sofana do ba ke ladai juma do ndo ni almami so mimbe jama kulu do de be uluka sigi yoro wa ube ay réservé de almami kofi mo nani mo saba unu faralembe almami kalmami so kono ni almami bina kutuba kara abe komi ni konyo muso nato uni almami be no nyogon no fe kana almami bina yere mimbari ka ulu bina joka jorni shite ka sunna kono ni nana ta sigi misiri kono komi jama tobe misiri kono chogomi ta sigi misiri kono ne aw jama kulu fana kaka dama aw de be fara almami ka almami bon kono ni salli wati sera kutuba wati sera be nyogon ko kana almami de nato fule ni be yere jira almami nato fule ni be yere jira ate sunna kono de ni sunna yere do almami ni akam misiri na aka soni misiri kasuru sunna yere cide yere ka sunna minya yere ni almami ka soni misiri kasuru almami be toy ka so kono de ni salli jo wakati sera de be boy ka so kono ibena hari ni taradela mogobe salli wala be se kata illa je so kono kibariya membe bilali tumbe odeke ciren tumbe to aka so kono de hari ni wakati sera ni cide mona bilali beta aka so kono kata laje ko membe beta foy ko salli wakati sera ciren be bokana uko sunna ni ka soni misiri yere kasuru almami man kana sigi misiri yere kono yere kafara jamaka ebe to ka so kono de ni salli wakati sera dro ibina salli ni jama'i ni salamu banna ibeta me comme almami so comme fuleni nye almamu be se ka kube kin wore de la almami so ka jom misiri kerfe puru kana jonna
ikana jonna ika sigi boyin kono ni salli wakati sera ina teme bashi to law ni ka soni misiri mansuru ibe se kana jonna parce que ni ko ika tarde wakati sera ibe wuli ambutasi be se kimina ko do be se kimina donc ibe se ka wuli ni be kingore de la ibe na sigi almami boyin kono ni wakati sera ibe yeribe ka kutuba kala me ka ke jamare ka farai ka boyin fana kono kutuba yele wakati abe bo nyogon fe kana o te sunna ibnu qayyim ko tunte ci dem bolo janko baytu yin koni ni sita sunna ikelende bena ikelende beta bon ko ka muso dima ko alamandi bashi to la me furuna fulo ka bodoro man anyo de fanko ni baytu munun fulo ni nyan kala da de nunun te ci den ka dina kono ci den ka baytu kela utumbe baytu munun dila ulube kafiriya de lagoshi kafiru tumbe baytu de ka silamiya lagoshi ka ci den lagoshi ka silamiya lagoshi ka qur'ana lagoshi baytu kela munu komi hasanu na nyogona ulu fana be baytu dila ka kafiriya lagoshi ka kafiru lagoshi karaduku ka ulu ka baytu chogo nende me ambe bayti chogo minke mogo nye kana akera konyo musa akera mogo wore nunun te sunna kono wa alaikum salam bon nyedo il faut ka bashi samene nko almami mogo kata almami kumbe mogo kata almami bilan ko te sunna nyode fo sisa bon kunu etunte kunin kumana ninka nya dofo kutuba kono kunu nya dofo ya suratul muimbo o yorofe beta suratul kaful laba kunun kumana kaya bon an kan jija ko kake alakama koni batoye wori ko ni jiya nafa ko anko obwanka programura bato kunna bato kake alakama ni ka bato ke alakama ki dusukun kalashi ni ala yire garjaga min sama kana ima ahaju bila darra bila bashi tilaika mina ka utiliser sino mo nyuma munu nyere temena anye ni balo chogo yere be mo boro balo chogo yere ni tinyala ni ala balo chogo di mogoma nafulo bena imani dina kama ka besaragate ka di fantawma e ka baraji dafalen ka to yella garawde kany ni balo chogo be mo min bolo fimu bena dimane ika dina bara de kama iko obedi fantawma de e ka baraji dafalen ka to yella garawde kany mais ni ala maseke mo minye moetiye bon nunun be dima ki garjage pour ifana be bara min na be se ka sabata ka chogo me ka dia din chogo nyumala iko mina ka balona ye kuima ko de la no basi tola me i kana bato inde ko okama e kani ka baro de ko okama ni yanka karmo banu ne bune useminu fula rahimahullah saudiya gorama tumbe sara min dama atumba do haramu ka keshi de la bune useminu atadu abado haramu ka kesula awa saudiya karmo chaman bo chogo dai fama be sara min dingma ni minta atila aka kalande woni nyogonche oba atila fanta woni nyogonche abdul musin abadi fule ni masake min bulule shisa sigile kado do be obo kado fale de saudi aka karamo bawde ni nyogonche karamo min nu ya laje e ka doni ye silama manto nafa ka jamana nafa masake yere de bota kadima a wori hakke min do nta hakke do wori fitinete de wori fitinete de wori bade do parce que masake yere bena ka déplacer kama kana wori min dima saudiya kama masake waye batara ko de abdul muhsin abadi nim masake sigila yere tarafo madina de kata kado indama mi mugo munundo numa kote jinala ni dusun kala se mun bola amaso kata hari kado mina yorola masake yere ka déplacer kana madina aya dende bila kata abdurrazaq al-badri aya dende mina bila kwa kata kado mina kwa kafo masake nye fana kado mina to fulen ne nyale ba tela kalende unde ne nyogonche de
ake kalande mamma kalande kalamde ni darra bila haju bila nafolo kola ayina togo sebe ako akafo masake de abe kado mindi aleba tilaka kalande ni nyogon chere aw ni nunu ye kelenya wa kelebe aw be kele ban ko misiru kono nafolo ko de place ko de do alimamu be nyogonna salli wole law be nyogonna derisu dibago be nyogonna misiru kono kalambago be nyogonna misiru kono abe fe nyini aw be se ka kuma fo chogori barika be do kuma minna aw ni nunu be se ka kele e wonna nyewlu ka kuma fo ya fana ha ko nunu nye saudi ka karamo de an kan nga sado nyere ka karamo la an yere ka karamo yere be kele na place kama folo na folo kama folo ulu be se ka cinya kuma nyini ko fo mo ye chogori olu ma wasa yere folo ala ka hakilmanda ma donc hada madon kala munum be ke wajulu munum be ke o ka ke ala kama ko yede wallahi doni ke ba ni wasa do alala ki diro alala de e yere de be se ka ala ta fo nyema me mugo be fama o dala chuchu ibe na politiku nofe o ka nimero bi bolo ubu ka so kono ubu ka foro wala ete se ka ala ta fo ala ta nana dongo do ite segi dabo akoro asigile hari ni ko be daba akora yikun korota nya benna dro programme be changer ibe wala gata kasira pla komi doya ke mimbarika do de ya boro foye ko ka to kutubala ha ko mugo munum be gerenke ube mugo munum au be sigi salli wakati bena abeteme atewuli kata misira ate salli a ko baw bolo de konni nye junubo bele bani balaw bele bade comme misiri comité fonctionnaire ou de do awa ko fonctionnaire ou taka no parce que olu ye bureau barakela ou de ko lo taka no wala quoi olu ye bureau barakela ou de parce que misiri comité yere a chamanya fonctionnaire de on ni olu ma ma boala dro ale ka sembe do ya keshi kola ko fonctionnaire ou taka no wala imam an-Nawawi rahimahullah ka to Baghdad masake kafe atadu utumbe karamogo ya minango mo la karamasake bu besara ni ewa munum bena ni Nawawi tay nuna na kadama abafo ayta di fantawma ate sokatu masake ye decision dota jamana deun kama jamana deun dona doni ke babbe ka kelenkele masake fule kan ni deso minta aye kuma fa kabila manyama bebe sarade si desera ka kuma masake fe ko parce que ni masake wa ni mogo kuma na fe ni na ko kan ni ndabla bi ka saratige u desera ka ke u tara imamu na Nawawi fe ka kuma nye fay ayel letri sebe ka ci masake ma ka waju ko abe ko min na ka dabla masake letri kala ayel letri kara ko he ako gardien me sarami be dinni ma ayatige e u ko nin ti ka saradu ko aya kumbiri ako tadu ko nin tadu ako abake chokori ako nan tara na ba fanka di fantawma aya kumbiri atunye ko minyi doso minta ya dabila aya dabila ko ka hada maden hakili to nin na folo nin feuna alaka dina yerete se kajo itese Mamadou Lamine Sinkete fulade wayi bayanu tigi anana saudiya masaka tumbe mugo lakala jamia la basara men ni sara nana aka kalanden koroba nyawme odeta atiya buni salimu aka kaseti kono akuni ewa saudiya masake ye Mamadou Lamine kasara nate aku donkele ayre madele ka kasara mina bolola ni sara nana ubadi ale dema ba fo demba ya ka kalo kele wiyo sara imbena kalo de uka kalon na fakati boala ato madina ali atime munumbe muso mununche sara ika tila une nyonje ayre ta do ka jifa kono fo katasa hari dondola anana tawde kam masake do nana kanyi kasoro madina abaka dirsul abaka halagala ka dirsudi masake sigira ka dirsul lamme dirsu kofe ani masake nyogon fo masake wori hakke de boko abada ma ko nya fare ma wori ko tenela nya fara ikan ka wori kata wori ko tenela bune usemi rahimahullah malik khalid atara bune usemi fo uneja aka dugo kona tumbe bogoso de kono ko usemi no hari bebe bogoso de kono akom nintara nkapala sila mbe mogo nati ka so ba be ci ba ke simay ibe ka so akoy ala kisara akom me sodo be ambe de ka so ye o joforo akoye munye ako uneja ka misiri ba misiri e bogode
misirin jo folo ne ka sotoya jazakallahu khaira Allahu akbar Khalidu taradro ayem mugo mina kana misirin de jo kana misirin de jo ninde karamugo ye ni nunun ka kuma ma jiya fantanani ta mugo kuta ka barakina jonka kuma beta aw be kelela ya misiru be konona kera tasumay misiri konona de kanka ke jisuma ni fitina be bo yoro me ji ka bo misiri kona kata boaka misiri konona unde kera ewa tasuma bo yoro an ka jamana la misiri konona yere de kera tasuma bo yoro abbe place ko abbe na fuloko abbe joyoro ko ala kama ko ka dogo bara yere la sisa ala ka hakimanda Waalaikum salam. Ni? Bo ko ni jina be mogo men ka mogo la ni aka jina wulira la e nyana e be se ka ayatul kursi kalaka ba ci tala e be se ka kalaka ke fengo fenye qur'ana do wa ni ci den ka do muno budo e be se ku kalaka ba ci tola Ewa oye de ko ni chogo ya wore tibolo ko jinna bikele donc Chokorba yere de la kafone ni yanyo wona ya ni jinna donna mo dola u beta mo do de fe ulu ye jinna tibulu be frake una ana o chokorba ma o ye kalanda mina jinna kuma na bana batone ko e koni temene ete karasa de ma e kalaba o karasa yo kalo kala ko he akwa ye nin taka bulukuru ay nin takatana ubo kede ni limaniya ni Allah nya seranya te ubi kele koy ma fo o don ko yake Ahmad ibn Hanbali kalandena Ahmad ibn Hanbali kanyana ma yalla ni bana bagato nana ye Qur'ana kala ka jinna kuma na annenka ako boate akonte bo akon ni ma bombi bugo jinna bora fokata Ahmad fatu amma sagi kana bana bagato ma me Ahmad fatu le jinna in sagira kana atigima aw ko Ahmad ko ni fatu rauna tara kalanden fe Ahmad ka kalandenye kalanke bana bagato la jinna kuma na nenka ko bo akonte bo akon ni mo bombi bugore akon magana ke akon Ahmad ko ka boy bora munna akon Ahmad ne de kelenya Ahmad be sirala ne de te sirala ne Ahmad ne de kelenya ko ewa ni be nafila la donc sora dafara ibe sora wereta bismillah ramni be kalaba be kala me ba kala ida jukro de nafila la ni ye sora do dafa iba fe ka sora do ta ibe bismillah ramni me kala ida jukro donc ibe bange ni sora ye wa alaykum salam bo buno seminu ya qaida do fo qur'ana kono koni fengo fen to ko fora qur'ana kono harina to ko fora ni nabi nyuma yade abecide wa minhum man qasasna alayka min qablu wa minhum man lam naqsusu alayka urusula ayat damina wa urusula qad qasasnahum alayka min qablu wa urusula lam naqsusuhum alayka buno seminu konni ayala ko ala ko cide umbe nye ulu kibariya kala ika Qur'ana kono cide undo be mudu ka kibariya foye donc ko ni ya yiranna mugo togo fora Qur'ana kono hari na fora ni nabi nyuma yade abbe cide
bon nunu na ɲɔgɔnnaw an ka kuma ka dɔgɔ nunu na ko dɔ ko ale ye sunnamɔgɔ ye mais n'a ye muso furu k'o b'a janfa bon an bɛ min fɔ anw ye muso furu kɛ lahala min na muso furu tɛ taa o cogo la o muso furu tɛ ko n ka mɔgɔ dɔ de bila dɔrɔn n ka tereke dɔ de ye nin ye n dɔnbaga dɔ de ye nin ye musow ɲini ka na di ma muso furu tɔ ye o ou bien o muso fana ka sigi k'a fɔ cɛw dɔw ye u ni mɔgɔ minnu bɛ sali ɲɔgɔn fɛ misiriw kɔnɔ cɛ dɔ ɲini ɲɛ muso ɲini ni furu tɛ taa nin sugu kan parce que dɔnbagaya tɛ ko an bɛ misiri kelen kɔnɔ an bɛ sali ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ dɔnni tɛ o ye quoi parce que Umar ibn Khattab mɔgɔ dɔ delila ka sariya kɛ ko ne bɛ karisa dɔn a ko i n'a ye sigiɲɔgɔnya de kɛ wa a ko ayi a ko i n'a ye taama jan dɔ de kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a jogo dɔn wa a ko ayi a ko i n'a ye nafolo baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i b'a jogo dɔn wa a ko ayi a ko e tɛ nin dɔn a ko e t'a dɔn mɔgɔ tɛ ko an bɛ sali ɲɔgɔn kan muso farikolo bɛ suturalen ɲa b'a la a bɛ taa kalanyɔrɔ la a bɛ na ou bien cɛ bɛ misiriw kɔnɔ don o don ninnu bɛɛ tɛ o ciden ɲɛ fila de fɔ a ma diina in dɔrɔn fɔ dɛ ija atakum man taridawna diinahu wa khuluqahu a ko ni mɔgɔ min nana o ma de a ka diina ka ɲa a ka jogo ka ɲi ciden ɲɛ fila de fɔ koyi anw b'a kɛ ka taa dilo kelen de ma ko diina tigi de don a farikolo bɛ suturalen don muso hijabalen de don farda sali duuru an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dresseuru la diina dɔrɔn ma f'i ye dɛ est ce que i b'a tigi jogo dɔn jogo de do fɔra i ye wala fo nin ka faamu furu tɛ nin ɲɛ tɛ k'a fɔ i bɛ mɔgɔ bila a bɛ muso ɲini komi i bɛ mɔgɔ ci a bɛ taa marchandise san i ye cogo min furu tɛ o cogo la o fo i ka mɔgɔ dɔ de dɔn i k'a ka kabila dɔn i k'a fa dɔn i k'a ba dɔn i k'a jogo dɔn n ko o de y'a to Umar ibn Khattab ko a ko n'i bɛ muso furu ni a fa sababu i bɛ ka muso furu a balimakɛ ba kelen sababu ye Umar ibn Khattab Abubakar Siddiq a ko n'i bɛ muso furu i b'a fɛ ka muso min furu a fa lajɛ ou bien i ka a balimakɛ dɔ lajɛ ni min bɛ ba kelen fa kelen ou bien bɛ fa a ko a ka ca Ala fɛ ni muso mana a fa jogo la i b'a sɔrɔ a balimakɛ a bɛ na o jogo la Abubakar ye nin fɔ mun na parce que olu wagati i tɛ muso ye o janko k'a dɔn aw cɛw de bɛ ɲɔgɔn kan a ko i ka muso ɲini n'a fa jogo ye ou bien i k'a ɲini n'a balimakɛ jogo ye mais an tɛ muso fa jogo lajɛ an t'a jogo dɔn an t'a fa dɔn an t'a balimakɛ dɔn an t'a jogo dɔn an t'a dɔn ko n terikɛ dɔ y'a ɲini ɲɛ dɔrɔn ni janfa min sɔrɔ la janfa bɛ sɔrɔ jɔn na hali o dɔ ye ne wele k'u ye dɔ ɲini k'a di ale ma jaa jinɛ bana b'a la k'u y'a dogo ale la o caman de bɛ kɛ aw t'u dɔn Ala ka hakili ɲuman de d'a ma ko minnu ɲinina k'a di ale ma ko a bɛ mujiki de lamɛn kojugu ko ale t'a dɔn a b'o kɛ cogo min anw tɛ se ka kuma o la Ala sɔsɔ de don mujiki lamɛn ninnu Ala sɔsɔ de don n'i yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se ka to i bolo ka kuma a fɛ k'a bilasira a bɛ mujiki lamɛn bila o de ka ɲi mais n'i yɛrɛ y'a dɔn a tɛ mujiki lamɛn bila fasiya baara de don muso sabatili n'a bilalen a b'a cɛ de bolo aw y'a fɔ lajɛbiya de uqdatun nikah a sabatili bolo a n'a bilalen Ala y'a sira di e de ma anw t'o kiiri tigɛ tɛ o ko juma don ni mɔgɔ nana alimami bɛ minbari ni mɔgɔ nana alimami bɛ minbari ka b'a kɛ ka kutuba kalan e donna misiri kɔnɔ e bɛ sali wa ou bien e tɛ sali i bɛ sali dɛ i bɛ misiri fɔli arakan fila i b'o kɛ de fɔlɔ sanni ka sigi majaabi malikiya de b'a fɔ ko kutuba bɛ kala tilegan de fɛ k'o ye wagati barilen de ye wagati min ni mɔgɔ man ka sali ko n'i nana i donna misiri kɔnɔ ko i kana sali mais maliki min ye nin fɔ imamuna maliki ko innama ana basar ushibu wa uqtiu fa anzuru fi rayi kullama wafaqa alkitaba wa sunna faqujuhu wa kullama lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu maliki ko ne hadamaden de mbe kuma munun fɔ mbe kɛwale minnu kɛ mbe bɛ sababa ma yɔrɔ dɔ la mbe kataw kɛ yɔrɔ dɔ la nin ka hakilinaw diina la a y'o lajɛ nin ka hakilina min ni kuranna ni sunna bɛnna a y'o ta ka baara kɛ n'o ye nin ka hakilina min ni kuranna ni sunna ma ɲɔgɔn ta a y'o bila o maliki kelen de ko
ليس أحد بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا ويوخج من قوله ويترك إلا النبي أكو تشيدين تمنين كوفي مغشيته فويكا كما دوبين منا أمبيكا كما دوساقي فو تشيدين يري إمامنا مالك دي نفو مجهبي تيجناني مبه وينيا مريالي كده كوانكا تغو تشيدين كسنة كو ni ciiden ka sunna min wulu ka kuma fonko nyogo nyara bora nyogo nkoro kanka wulu tabila an ka tugu ciiden ka sunna ko awa ciiden ka sunna de ne sulaykil qatafani o de nana ka ciiden to min barika asigira adonna misiri kuna sigira marakan fulasalli ciiden ya to min barika ka wala ko sani e ka sige yara kan fulasalli wa ko ai ako wuli kara kan fulasalli ako na do au dola kele nauna na jumala almami baki ka kutuba kala ay arakan fulasalli aku sunya ay alakan fulasalli aku sunya aka sige ka kutuba lamme donc ni nya ciiden ka sunna de tahiyatul masjid de ni nya wakati balilen tale bali ciiden ko ja daga hadukum masjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn akonna dola kelen do nam misirila ikana sige ni marakan fulasalli donc ni nya ciiden ka sunna de ni don almami be mimbarika ibe arakan fulasalli de kam misiri folike ibo kede mais na ya soro e nana e ma misiri kono na soro mais ye misiri kuru kono na soro kuru min be misiri la ibo kono tusri barakan fulay salli mais ni ma misiri yere kono na soro ita ka kuru kono ibe kenemala de la bedde kono siraka ni e nana alma be minbar kay sigi arakan fula salli lite ela ite misiri kono e bi sigi de wala nin ka fam o majabi malika min ba fu ko kana salli maliki nonu mu yere siri de uyanya mariya konni ciiden ka sunna bangara yorome an kulu tabila an ka tugu ciiden ka sunna ko wa alaikum salam ya mu ko ni nin kare fula de ninye ko hadisa nana kwanne nanye mo minye bo ayem misiri abetta kana sagi ke misiri la ka farda usallan ka sharia ka ko ni mu'mini do bonni hadisa ko ni masaha ija araitu man ya tadul masajid fashhadu lahu bil iman na yem mo minye ayem misiri talike lada ya betta kana sagi aye sharia ka ay ni liman yayi ni nya hadisi dayfuye hadisa masaha mo min ko ni betam misiri la ambe hera jigiye hera mayiye obe ani ciide nye ifo mo wolon fulana mo munun disukundi lo lembe misiri la ibe konte ulula mais kafu anka sharia ke ko ye mu'mini hadisa sahalente parce que aya yere la ko inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sala wa tajaka wa lam yaghsha illa Allah misiri matrafa bagam mimbe ko ate sira foye ni alate illa marahim rabbi iriyadi sarhu baga doyen ni hadisa saru riyadi kuna ko hadisa nyedde fuye furo akum mum ba iranna ko hadisa in sahalendo kon naye mo gomminye wakati babe misir la ka shera kene limaniyai akum mo do be misir la wakati be wajuli kana bo jogo kare asigile nyabe birabi kele yere waye mu'mini wa ni wajuli bora jogo ka abi kele ni wajuli bora muso jogo ka abi kele ni ka wajuli bora ka bara jogo ka abi kele ni ka wajuli bora den jogo ka abi kele waye mu'mini wa bo hadisa inte hadisa sahalenye mo min ko ni beta misir la wakati bi alhamdulillah mbi jige hera may hera bila me ka fon ka shera ke ko ye mu'mini o hadisa no sa bo hadisa min nana akanyi nin kali fulana ciden ko sallim min ka gele munafiqi bolo asqalu salata lil munafiqina salatu al-isha wa salatu as-subh wa ya hadisa sahalin ciden ko salli wakati min ni akeli ka gele munafiqi ka jamala o yes ewa safo salli de ani fajiri salli parce que munafiqi fule munafiqi yere fula lebe misiru la pura kayede ale bene salli misiru la atena la kamon ale tayede mogo de kaye bon safo fana la dibi de la ciden ka wakati kurante foite safo wakati dibi de be ale teye fajiri wakati hari na mankara mogo taye donc o de yato ciden ko salli wakati min ka gele munafiqi ka salli o ye safo de ani fajiri parce que nunum be ke dibi de la ale fana beta salli munum be ke kene kale beto de la pura kaye la nyini yenninde
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.